Avante. Berbagi lah. Ambil. Yang dong, aku mau nanya sini. Gitu. Aku dari mana? Berbagi lah. Apa nak? Halo? Ini apa? Ne yɔrɔ ka jan dɔɔni ne bɛ zɛri na yan minɛn dɔ ninnu y'u se fila wala u bɛɛ pilasi la n y'a f'i ɲɛna cogo min a kɛ ten ayi n nana n ka tayirikɛ de fɛ ne m'a f'i ɲɛna ko ne ye tayiri falen yan Usumani o to yen sa n y'o ka ko ban ayi fɛn dɔ bɛ tayiru la olu man di ne o ne ka fini ka mɛn bolo o bɛ kɛ cogo di n taara n ka fini nɔfɛ a kuma ca dɔrɔn n ye muru di a kɔnɔ n'a jara de a bɛ se fila o ok a ye nɛgɛw lamɛn su in na an bɛ ɲɔgɔn ta bazi la fo ka kɛ n bɛ n ka fini minɛ sisan n bɛ na Patron. Denmisɛnninw de don Awɔ. Ne y'a faamu. Fini i t'a labɔ. Fini e ka fini in banna koyi. Fini in banna nka sisan ne tun ye fini di parantiw ma ko u ka taa bitɔn dɔ k'a kanda la yaasa fini bɛ se ka jɛ e yɛrɛ ye cogo min na ani ka a masi yɛlɛma k'a kɛ masi cɛɲumanin dɔ. Denmisɛnninw mɛnna de sinon e mɛnna sɔrɔ fini in banna o denmisɛnninw de mɛnna. Ne ka taa ci dɔ la u wele. K'u wele. Sisan. Allo mami e dun ye ne ka sura rendez-vous faussé e t'a dɔn ko bitigi kɛra po ye yan n'a i k'an sɔrɔ basi la i ni mun ka kan mun n'o yir'i la ne ye mun ko sugu ye Patron. fini ma na E tun tɛ se ka taa ka na dɔɔnin dɔrɔn i bɛna fini sɔrɔ ɲɛ ne tun y'o bila ka taa de fini bɛ fɔfile a bɛ fɔfile u bɛ taa mun don mansin dɔ in na k'a kɛ quoi ne tun ɲinɛna k'o de k'a la ne ko k'u ka t'o fɛnɛ kɛ u ka t'o kɛ. ayiwa n'an sigi taara 10 minutes. ayi patron taa ka na dɔɔnin ne ma taa ka na walayi ne ma dɔn ne bɛ se ka baara kɛ. n bɛna fini don ka taa yɔrɔ dɔ la a tɛ u teliya u wele ko teliya 10 minutes. n'an sigi yan sisan. karamɔgɔ n'i ma jan ne ma fɔ ne ma sa bi ne mɛnna n ka maa dabiri la nka ne ye marifatigi dɔ de dabiri o kɔni ni marifa sigilen bɛ ne tɔnkɔrɔ yan nɔ dɛ ni ala cɛ ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ ne bɛ bɔ atele da yɛrɛ fɛ cogo di k'a fɔ ne bɛ se ka so ne ye nkalon tigɛ a ye n ko tɛyɛri parantiw de taara ni fini ye nka a yɛrɛ kɛlen don k'i sigi ne tɔnkɔrɔ ne m'a dɔn ne bɛna fɛn mun kɛ o e tɛ se ala. Patron ci dɔ tun tɛ e bolo e bɛ se ka taa min kɛ ka tila ka segin. ayi.
Patron. Patron. Non. Na bana. N'a que top cup. Ouais, ça. Ah, jala donna ka bɔ. A bɛɛ bɛnna. Ne bolo e bɛna taa n'a ye i ka ci la siɲɛ kelen sa kɛ. Yɔrɔ modeling kɔni a kɛra i sago ye. Ayi e ka wariko in tɛ yen. Ayi e ka kaɲi. Patron ni bonya de ka kan. Hali ne ma wari sara k'an ka baara in kɛ yen koyi. Mana kan ya? Gak sih jam jam mission dulu kan ya mah. Mani kiliyan sugu sene ma. Kalau mungkin kita kapnya kalah apa? Madelu. O kuma i ɲɛ tɛ nin ɲɛ la ni ye mɔgɔ fagala i bɛ mɔgɔ fagala min dɔn de nin ye criminel yɛrɛ de hali n'i y'a ɲɛ i b'a dɔn ko nin ye mɔgɔ fagala ye ni m'o ka fini kala n bɛna mun de kɛ o kuma ka n yɛrɛ di saya ma ala kosɔn e t'a dɔn mun ye nin kiliyan sugu ninnu kun ɲɛsinnen ma quoi ka na gɛrɛgɛrɛ fu yɛlɛ maa la ten fu ala ka bɛɛ kisi nin kiliyan sugu ma. Balimakɛ balimuso kisɛ de cunne kan mariage denwuli wala ɲɔgɔn caman e mago bɛ décoration cɛɲuman de la maa min b'a ka baara dɔn ko décoration ye tiɲɛ nka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ka sira min électronique sanfɛ jate dɔgɔ ka baara don k'i ka mobili décoré k'a ɲɛ fo maaw tɛmɛtɔ k'a signalé k'a bɔ mobili tɔw la e ka nin numéro in wele dɔrɔn jate dɔgɔ k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ fantan faama ka bɛɛ damatɛɲa décoration ko sira fɛ wa i ma ɲinɛ dɛ o ye location fɛnɛ fari buloda la e maa min mago bɛ basi chaise a n'a ɲɔgɔn caman diw gâteau anniversaire la jate décor wele dɔrɔn u nakun de don tilala tuguni n bɛna cadeau spécial ta ka k'u ka client ye ko numéro min bɛ kɛ sababu ye k'u wele marché la numéro in bɛ appel min kɛ a crédit ɲɔgɔn fila bɛ tila ka lasegin kun ko jate décor ko k'ale nakun tɛ foyi ye yaasa ka client lafiya décoration ko ani location ko la an b'a ɲɔgɔn fɛ u bɛ balo kɔrɔbɔ ja hali ni an ka taa kɔrɔbɔ jate décor sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ bamakɔ kura ma balimakaw kɛrɛfɛla la numéro min filɛ dugumala la ni déplacé n'a ka gɛlɛn ma ni numéro wele dɔrɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na a b'i sɔrɔ f'i yɛrɛ sigiyɔrɔ la ko ciden bɛ maa min bolo o ye tagamabɔlen ye ma